tani wolonfila talan ko se kan ye Bamako ana lamini na ye vewa bambara ka malikura kunkan ye vewa ka kunnafoni turukalaw kan Kadiatu Traoré an ka bi alamisa donya avril kalo tile 27 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ben gafe bolonɔ bilala min na Mali jamana ani Banbanci kɔrɔnfɛ Banbanci u cɛla san 2015 waati la Algérie jamana kan kɔnɔkumaw waliyaliw bilala gɛlɛya belebeleba de kɔnɔna na. O sabula Algérie ko Algérie kɔkanko kotigi Mohamed Ahmed Attaf ale bɛ Mali jamana kɔnɔna la taamala a senfɛ ani colonel Assimi Goïta n'o ye Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya a koɲaw kan. Awa mun de bɔr'u ka baro kɔnɔna na ani a nafa a bɛna kɛ mun de ye yala nafa b'a la wa an ka laselilikɛlaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲaw kan ka tila ka ɲininkali tɛŋunen sɛmɛ a dɔnbaga lajɛw la an bɛna o kunnafoniw lase aw ma sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na. A yirala fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Mali kɔkanko kotigiso o baarakɛlaw ye n'o ye ministère des affaires étrangères ye k'olu bɛ baarabilancari la mun de kama u ye baarabilancari in na an bɛna o fɛnɛ laseliw kɛ aw ye. Ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɛmɛlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna la ka walawala aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ka tɛntɛli kɛ aw ye. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ye k'aw bisimila an ka kɛnɛ malikura kɛnɛ nin kan bi alamisa donya in na avril kalo tile 27 san 2023 la aw tulo bɛ Kadiatu Traoré de kumakan na ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye alamisa don na Mali ani Algérie bi alamisa in na Mali ni Algérie ye danatigɛli kɛ ka kunnafoni laseli kɛ communiqué dɔ kɔnɔna na wa fɛn min ye bɛn gafe bolonɔ bilala min na Algérie jamana kan san 2015 waati la Mali jamana ani Banbanciw n'u ye marifa bila olu ni ɲɔgɔn cɛla la olu lawaleyalu o taabolow kan. Awa an bɛ don min na i ko bi kɔlɔsi ye min yira o de ye k'a fɔ ko bɛn gafe in bilasirali ninnu nana don gɛlɛya belebelebaw de kɔnɔ fo ka na a sama k'a kɛ i b'a fɔ ko a bɛna kɛ marifata ye tuguni Banbanci kɔrɔ ninnu bolola la. Mariam Traoré ale bɛ détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. An ye jateminɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ni lakɔlɔsili gɛlɛnw ye min bɛ tali kɛ hakilina dɔw farali la ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin baara in latimɛ ka ɲa min bɛna kɛ ni politiki nasira dɔw ye k'a kɔlɔsi ni k'a kɛrɛnkɛrɛn ni kunnafoni ninnu lasera Ahmed Attaf fɛ ale min kɛra Algérie jamana ka ciladen ye n'a nana taama tuna Mali jamana kɔnɔ kunu araba ani Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye min kunnafoniw lasera Mali masayaso ka bataki dɔ kɔnɔ. Bataki in kɔnɔ u y'a sɛnsɛn ka fɔ ko baaraɲɔgɔnya hakili sigilenw ni taabolo ninnu kan min wulikajɔ baaraw bɛ senna n'o ye Bamako ani Alger ka laɲini ye. Avril kalo daminɛ waati Mali jamana jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw tun ye laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko sira jɛlen fosi tɛ yen min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u ni Bamako cɛ. Desanburu kalo tɛmɛlen Mali jamana tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya sira minnu tun bɛna don u ni jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ bɛn gafe lawaleyali kan n'an ko a ma nanzarakan na ko accord d'Alger n'a bolonɔ bilala san 2015 ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri. Nin bɛnkan gafe in n'a kɔnɔkuma dɔw tun bɛ tali kɛ Mali jamana maraw ka cɛbɔli la ni o bɛ wele ko décentralisation ani ka fara Mali jamana jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw olu sen donni na Mali jamana ka wolomasiri tabagaw cɛla n'o ye armée nationale ye baaraw ma se ka lawaleya kosɛbɛ. A y'a yira k'u ka kan k'u yɛrɛ lajigili dingɛ kɔnɔ lajɔ ka sɔn tiɲɛ ma ko k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko lahalayaw bɛ taabolo min kan nin waati ninnu na bɛɛ ɲini k'u bolo bali ni laseli ninnu kɛra arabadon Ag Mohamed Almun fɛ AFP ka kunnafoni di so kan ale min ye jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw n'u bɛ wele nanzarakan na ko coordination des mouvements de l'Azawad CMA olu ka kuma latɛmɛla ye ni maa do fɛnɛ min y'i bolonɔ bila bɛn in gafe la n'o ye accord d'Alger ye. A ko CMA tɛna sɔn abada ka sɔn walima ka kɛ hakilina dɔw jugu ye walima wolomali kan min bɛ bɛn gafe in kɔnɔ ko n'o bɛ hakilisigi ni kɔkɔrɔdonni di fan dɔ ma wa ko ni kɛlɛbannaw bɛ ka kɛ u ko lajuguyabaga ye a y'a fara kan cogo min na. Février kalo laban waati Algérie jamanatigi tun ye Mali jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw bisimila ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye min bɛ tali kɛ nin bɛn gafe in lawaleyali kan ani fɛnɛ ka se ka siraw yira walasa ka se ka kow lateliya o min ma ye i n'a fɔ a laɲini tun kɛlen don cogo min na surakaw fɛ. A kɛra sababu ye jɛkulu maramafɛntigiw n'o ye jihadisiw ye tɛmɛna n'u ka kɛlɛ ye ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o labanna ka falen Mali jamana binni na gɛlɛya wɛrɛw kɔnɔ
lakanako ani politiki ko kun kan a sen fɛ jɛkulu maramafɛntigiw u ye dankarili wale caaman de kɛ Mali jamana kɔnɔ ni y'a kunɲɔgɔn kelen ye n'o dɔ kɛra sewarikaw fɛ jamana camancɛ yan fan fɛ duguden 10 olu de fagara sen fɛ ka fara finitigi 3 kan ka tɛmɛne halisa nin juru kelen ye tarata tɛmɛnen wula de la fɛn min ye Algérie jamana kɔkanko kotigi ye Mohamed Ahmed Attaf ale sera Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna na ayiwa a ye ne Algérie jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune ka cidenya ye bɛnsira ka kɛɲɛ ni baarakɛɲɔgɔnyaw sinsili ye Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ani fɛnɛ bɛn ni kelenya ani basigi o ladilani ka Mali dɛmɛ o ladilaniw na Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Algérie jamana ka minisiri min ka ca ɲɛsilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnɛbɔli ma ale nana ni kibaruya dumanw ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔw yakubaya Mali kɔnɔ ani ka lakana kow ka se ka ɲɛkura don u la. Ahmed Attaf ale dola Bamakɔ taratadon min sen fɛ a n'a jɛɲɔgɔn minisiri Abdoulaye Diop u ye kuma falen-falenw kɛ fo ka taa se minisiri wɛrɛw ma. O hukumu kɔnɔ Algérie minisiri Ahmed Attaf ale y'a yira ko min ye nɛgɛjurusira ko ye k'a b'u hakili la ni kana ni dɔ ye Mali kɔnɔ min bɛna kɛ réseau 4 na ye taji ko a da sera o fɛnɛ ma min bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali sanfɛ kalansow olu kalanni jijili ma ni formation ye a tilala k'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara bɛlɛnw hakɛ kan ka ɲɛsi Bamakɔ ma walasa ka se ka Bamakɔ kɛ farafina marabolo yɔrɔba ye min ye lakanako ye a y'a yira ko o sabatili Sahel jamana kɔnɔ ko ye u ka laɲini ye nin waati in na a ka kuma laban o kɛla min ye ko ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka ɲɛtaga don accord d'Alger la tɛgɛnɔbilakɛla min na Bamakɔ san 2015 ni Algérie jamana o yɛrɛ kɛla o seere ye ni kumaɲɔgɔnya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni Mali minisiriw ye Ahmed Attaf ale ni colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye ni ka sɔrɔ ka segin ka taa kunu a ka jamana kɔnɔ Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara. Halisa ka tɛmɛ ne ni accord d'Alger ko kuma kelen nin ye an bɛ to o kɔnɔna na sabula Algérie kaw ka kɔkanko kotigi n'o ye Mohamed Ahmed Attaf ye ale ni a ka taama in senfɛ kunu araba la ani colonel Assimi Goïta n'o ye Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya awa bɔlen kɔfɛ kumaɲɔgɔnya la a nana kana a fɔ ko u ye bɛna taabolo gɛlɛnw bila sen kan ni hakilina gɛlɛnw ye fɛn min ye bɛn ani basigi o ladilani ani bɛn gafe ni bolonɔbila kɛra a la u ka jamana ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la o kow bɛ se ka lawaleya cogoya minnu na awa o de sababu la Mariam Traoré ale ye wele bila Mohamed Abdelahi El Khalil ma o ye fɛn min ye lakanako Sahel jamanaw kɔnɔna na o dɔnbaga lajɛ a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla ye an k'u ka masala lamɛn. 2015 accord kɛla nka kaba waati an b'a fɛ an bɛ se k'o k'o fɔ yan ne delila k'o fɔ VOA kelen na a mɛnna n y'a fɔ yɔrɔ caman k'a fɔ accord in man ɲi Ahmed Attaf n'o o de bilala lamara min nɔ na ministre des affaires étrangères la ale nana Bamako tarata wula fɛ a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a nana de pour que Mali ni Algérie jamana yɛrɛ bɛ se k'u ka relation bilatérale k'o kolomandi sinsin ani ka tila ka Algérie ka dɛmɛ don Mali ka bɛn ani Mali ka basigi la ka d'a ka Mali Algérie balima jamana ye an b'o faamuya bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ta mɛnna Mali la tant que Mali ma basigi Sahel jamana si tɛ basigi Afrique de l'Est si tɛ basigi donc Algérie ka wuli ka nin kɛ a tɛ balana filanan an y'a ye k'a fɔ ani ministre Diop ani Mali ministre de la défense nationale et des anciens combattants ani Mali ministre de la réconciliation nationale an'olu sigira u réunion kɛ o kɔfɛ an y'a ye ani Mali yɛrɛ premier ministre tilala ka ɲɔgɔn ye o waati ninnu kelen fana kɔfɛ tuguni k'a fɔ lahala min bi kabi 9 janvier 2023 Bamako banna Algérie ka laɲini dɔ ma n'o o ye kun ye banbatu jokulu ka laɲini de k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn bɛn terrain neutre kan nka an y'a ye Bamako ko a ye k'olu dati terrain neutre ko kuma na o ma bɛn Algérie ma a ma bɛn fɛngɛ tɔ ma donc o de kɔfɛ wulikajɔ filɛ ka kɛ tan donc an b'a faamuya k'a fɔ hali bi u ka laɲini kɔni mɔgɔw bɛ se ka jamana in bɛ se ka bɛn sɔrɔ cogo min na denw ni ɲɔgɔn cɛ ni wulikajɔ taama sira min talen filɛ nin ye Algérie jamana fɛ ka na Mali jamana ani jɛkulu maramafɛntigiw cɛma n'o ye bɛn bolonɔbilali gafe o lakurayali baaraw ye kokura walasa basigi yɛrɛ ka se ka don Mali jamana kɔnɔna la bari mɔgɔ caman de kelen don k'a yira Mali kɔnɔ k'a fɔ ko gafe in kɔnɔ kuma dɔw man ɲi a ka ɲi de sa wa a man ɲi wa a ma faamu malidenw fɛ wa e yɛrɛ bolo
wulikajɔ taamasira kura min dayɛlɛnin filɛ nin ye Algérie jamana fɛ a bɛna se ka nɔ bɔ. Ayiwa y'a dɔn wulikajɔ in wajibi kun don a kan ka kɛ parce que n'a ma nin sera ka mɔgɔw bila u ka bɛn fɛn dɔ kan o ko in a ma se ka waleya aw yɛrɛ sago ma jakoso de ka ɲininkali kɛ parce que Algérie b'a dɔn k'a fɔ ko accord d'Alger kuma in mun na parce que a fɔlɔfɔlɔ accord d'Alger yɛrɛ ka laɲini ani gafe min kun bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Mali sariya bonba ye n'o ye Mali constitution ye a n'o kun tɛ se ka taa fiyewu mais ne b'a dɔn bɛnbatigiw olu tɛna sɔn nin ma parce que olu ka laɲini ye jumɛn ye k'a fɔ ko Mali kɛ fédéralisme ye bon constitution kura in b'a yira k'a fɔ Mali tɛ kɛ fédéralisme ye fiyewu ɲɛ do ka kuma b'a jira parce que accord d'Alger in kɛlen waati mun na a kɔnɔna kɛra gindo ni bangi de ye population caman ma a ma fɔ maa caman ɲɛna maa caman m'a dɔn n ye formation caman ka accord d'Alger in kan n b'a kɔnɔna fɛn bɛɛ dɔn hali wari min kun kan ka bila musaka min kan ka bila ka se ka région dɔw développer an b'a dɔn olu bɛ état min na an b'a caman kalama ne bɛ wele ka laban mun fɔ mɔgɔ wɛrɛw sigilen de don ka Mali filɛ donc a sera waati sera sa an ka minɛnw ɲɔngiri an ka jigin ka bɔ sanfɛ an bɛɛ kana duguma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bon transition in ɲɛni jamana ka hɛrɛ don ni transition firila jamana bɛɛ de bɛ firi fo bɛɛ ka sigi o kan bɛɛ ka to de bɛ bɔ maa kelen ka to jamana ko don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition in dɛmɛ an ka se ka bɔ nin lahala in kɔnɔ pour que an ka se ka élection ɲɛnamaw kɛ faama kana faama mun n'o fana bɛ se ka jamana in mara an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali empire kɔrɔbaw de ye Mali bɔr'o de la ani jamana caman tɛ kelen anw tɛ tila jamana ye jamana min bɛ se ka sigi n'i bɛna n'i b'a tila o tɛ Mali ye dɛ. nin tɛmɛnen kɔ sisan a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali kɔkan ko kotigiso o baarakɛlaw ye k'olu bɛ baara bila cari la awa an ka laselikɛla Mohamed Daɲogo ka bɔ Bamakɔ ale wulila ka se a ɲɛmɔgɔ dangan dɔ ma n'a tɔgɔ ko Abdin Aidara ka ɲininkali tɛngunen kɛ a la mun de kama u bɛ nin baara bila cari in na an k'u ka masala lamɛn. A bɛ kalo kelen ni tile damadamani bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ bon o ye cakɛda fila de ka kunkanko ye donc an ye baarabila in boloda tile 24 donc an y'o de fɔ a kɔnɔ ko ni an ma laɲiniw sɔrɔ laɲini minnu an y'a ɲini gouvernement fɛ a k'u sabati n'u ma waleya an bɛ tile 24 baarabila kɛ bon o baarabila in de daminɛna kunu. A ka nin baarabila min filɛ nin ye ale farala kɔrɔlen dɔ de kan o kɔrɔ de ka fɔ a ka sigi ka fɔ min n'a tɛmɛna an ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn de ma bɔ o la wa. Bɛn de bila ɲɛfɛ an ye sigikafɔ de bila ɲɛfɛ ani jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ ninnu yɛrɛ tɛmɛna san 1 ani kalo damadamani bɔɲɔgɔn na bon an y'a ye k'a fɔ sigikafɔ ninnu yɛrɛ mana kɛ wagati o wagati bon jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ sɔrɔ an ka laɲiniw na minnu b'a to bɛn bɛ sabati an ka baaraw kɔnɔna na baara bɛ k'a ɲɛma ka sɔrɔ a ma kɛ baarabila ye donc o de gɛlɛyaw y'a to effectivement nin baarabila kun filanan in daminɛna anw yɛrɛ fɛ sabula a kun fɔlɔ kun bɛnna février kalo tile 20 laban ninnu ma ka taa se mars kalo daminɛ na donc an ye baarabila mun kɛ o wagati la o kun ye tile 12 ye bon an bɛ min na sisan n'o daminɛna kunu o bɛ taa kun cɛ fo tile 24 don. Ni baarabila min kelen filɛ nin ye o farala kɔrɔlen dɔ de kan yala donna nataw la an bɛ se ka sigi ni mun ye. An b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sigikafɔ minnu bɛ kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ma datugu o sigikafɔw ka waleya ni en tout cas bɛnkanw ye bɛnkan minnu b'a to hakilisigi bɛ na baarakɛlaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ka degun dɔnnen don nka o dɔrɔn tɛ nka a bɛna en tout cas ta en charge walasa en tout cas bɛɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na mais de façon stratégique an b'a yira k'a fɔ en tout cas baarakɛlaw kɔni u sinsilen don fɛn kelen de kan o ye f'u ka condition ka améliorer n'o tɛ u tɛ se ka baara kɛ en tout cas k'a sɔrɔ degun b'u kan. Mohamed Daɲogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Sisan an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn a ka ca ni mɔgɔ 750 ɲɔgɔnna ye jamana 35 denw bɛ minnu na Turki jamanadenw caman fana u bɛ o cɛla o jatew cɛla olu de bolila ka bɔ Sudan kɛlɛ ɲɛ ka taa u ɲɛmadogo Ethiopie jamana kan kabini avril kalo tile 21 waati la ayiwa Organisation Internationale des Migrations OIM ale ka laseliw la AFP kunnafoni dilaw ye kɔngɔ o bɛ mɔgɔ kelen faga Ethiopie Kenya ani Somali jamana kan sekondi 36 wo sekondi 36 ayiwa ka fara o fana kan a yirala k'a fɔ ko Sahel jamanaw olu fana mɔgɔ 10,8 ni tɔrɔmɔɲɔn 6 ɲɔgɔnna olu bilalen bɛ baloko gɛlɛya kɔnɔna na baɲumankɛ kulu olu ye a jira k'a fɔ alamisa don na
ko kɔngɔ bɛ kan ka a sinfa ka kunda farafina jamanaw kan ayiwa ko o sabu o bɔra ja karatataba la min bɛ sen na ni o fana waliyara k'o masɔrɔ wagati yɛlɛmaw fɛ ayiwa walima fitinɛ gɛlɛnbaw fana wuliliw fɛ nin laseli ninnu kɛra UNICEF Oxfam CARE baɲumankɛ tɔnw fɛ u ka tɔnsigi dɔ sen fɛ alamisadon na Paris Faransi faaba kɔnɔna na kerecɛn diinɛ ɲɛmɔgɔba Kenya jamana kan minɛna alamisadon na ka sababu kɛ a jalakilen don k'a fɔ k'a y'a ka tɔn jamakulu bila fagaliba kulu la ɲɔgɔn fɛ ayiwa nin ye kasara kura fana ye wulilen ye tuguni Kenya jamana kan ni a tile 2 de filɛ nin ye a kɔnɔna na wa diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ fana ale fana tun kɛlen bɛ k'a ka diinɛ tɔndenw bila sunbanbali kɔtɛgɛbali la ne mɔgɔ 100 sara olu cɛla o de bɛna fara nin fana kan awa nin tile damadɔ ninnu kɔnɔna na tɛmɛni ninnu na Ezekiel Odero n'ale de ye église pasteur ye n'a a ka église tɔgɔ ko église de la nouvelle vie New Life Prayer Center and Church ale ɲɛmɔgɔ a minɛna a ka a jalaki ni a ka diinɛ tɔndenw ka fagali ye ɲɔgɔn fɛ Kenya jamana marakotigi ale ye communiqué kɛ ka a laseliw kɛ o kɔnɔna na kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ awa ko u y'a ka église datugu ne ka tila ka mɔgɔ minnu fana tun maralen bɛ a bolo église kɔnɔna na ye k'olu bɛ la hɔrɔnya Ukraine premier ministre Denis Shimagal ale ye wele bila alamisadon na Pape François ma ayiwa ko a ka taa u ka jamana la ko ka surumadonni kɛ Ukraine denmisɛnnin minnu n'u minɛna Rusi jamana fɛ olu bɛ se ka lahɔrɔnya cogoya min na k'u bila ka bɔ Rusiw ka mara kɔnɔna na kadamina itajeni mari botamele kodi ala mo kelembe imra wa itajeni VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ni y'an seginne ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan VOA soba kɔnɔna la yan nɔ studio 6nan na halisa k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ni y'an donnen an ka jɛmukan in kun filanan kɔnɔna na tako filanan kɔnɔna na ne maa minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an lajɛli la sisan a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini kan awa tomiyakaw fɛ an bɛ sɔrɔ radio Paris 5 kan an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Tomiya ani San mara la ayiwa ni minnu fana bɛ fɛ ka an lajɛ nin waati in na k'an masɔrɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook, Instagram ani YouTube kan directement na nin waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Senegali jamana kan kabini waati janna kunnafoni dilaw olu minɛliw kɔlɔsilen don kosɛbɛ u ka baaraw sira fɛ awa CAP n'o ye coordination des associations de la presse ye olu ye kunnafoni dilaw ka lafasali tɔn belebeleba ye Senegali jamana kan olu ko ko u bɛna labɛn dɔ sigi sen kan mɛ kalo nata ninnu na yaasa ka dansigi kɛ kunnafoni dilaw ka minɛni la Senegali jamana kan n'a ma jara n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Dakar ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka laseliw lamɛn Senegali kunnafonidila 4 ɲɔgɔn tun minɛna lakanatigiw fɛ olu cɛla 2 ye kaso kɛ i n'a fɔ Pape Alenya ni Pape Ndiaye nka an bɛ waati min Pape Ndiaye kɔni bɛ kaso la nin y'a kalo 1 ni kɔ ye a minɛna k'a ye kuma dɔ fɔ kiiritigɛlaw ma ni tiɲɛ t'a la kabini kunu kunnafonidila min tɔgɔ Babakar Touré n'a yɛrɛ ka kunnafonidiso b'a bolo bɔlɔlɔsira fɛ a fana minɛna polisiw fɛ k'a ye kalo ni nɛnini fɔ polisikɛ min tɔgɔ Frédéric Napalma o la jamanadenw ni kunnafonidilaw ka lafasalitɔnw y'u nusɔngɔya jira Senegali marabagaw la kunnafonidilaw minɛni la tan cogo la
Ibrahima Lissa Faye ye kunnafonidilaw ka lafasali tɔn coordination des associations de la presse mɔgɔ dɔ ye. Malheureusement, le Sénégal est en train de vivre un recul démocratique. A fɔ man di nga Sénégali bɛjɛ fanga bɛ ka segi ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ. Bawo kabini waati jan babagaluw ni tɔrɔgɔtɔrɔgɔw bɛ ka kɛ ka ɲɛsi kunnafonidilaw ma. Ni kunnafonidilaw dɔ ye fili kɛ u bɛ se ka lase kɔrɛd ma n'o ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔyaso ye. Ani fana kunnafonidilaw ka kan nka ban walima ka jaabi di nga nin si tɛ ka kɛ wa bi fanga ye min sugandi ka ɲɛsi kunnafonidilaw ma o de ye k'u lasiran k'u bila kaso la wa a fɔ man di o de bɛ ka kɛ. O kama a k'u ni sigakumaw bɛ ɲɔgɔn na nin waati na walasa ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan kunnafonidilaw minɛni ka dabila Senegali jamana kɔnɔ. An bɛ sigakumaw la fɔlɔ walasa ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan n'an bɛna u boloda nga a ka kan k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan mɛ kalo kɔnɔ wala an bɛna jamana ni diɲɛ kunnafonidilaw kunnafoni nin bɛɛ la wa an bɛna u bɛɛ wele u kana u sen don ko in na kosɛbɛ sabula an tɛ se k'an sigi tan cogo la ka to ka kunnafonidilaw minɛ tan wa o tɛ se ka kɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kuncɛ a tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ a tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Sudan kɛlɛ min bɛ furuba armée ani u ka sɔrɔdasi bamanci kulubaw ni ɲɔgɔn cɛla la ne a kamilen don kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko bi Khartoum ani u ka Darfour marayɔrɔ la ayiwa nin y'a tile 13 ye donna a tile 13nan na bi alamisa in na ayiwa kɛlɛ banni o kuma o tɛ ka don a fan fila si kulo kɔnɔna na Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Sɔrɔdasiw ka pankunu olu kɔni bɛ kan ka pan Khartoum kɛɲɛkɛyan fan la yɔrɔ min na général fila u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ kɛlɛ la fanga nɔfɛ ni lasirili kɛra seere minnu ye nin ye AFP la yanni bi kɛlɛ la joli ale sarati banni cɛ nɛgɛ ɲɛ 10 su wagati la ni tile 3 bɛnkan tun kɛr'o kan sɔrɔdasiw ye laseli kɛ arabadon su fɛ k'u sɔnna u ka ciden bila ka taga Juba ni o ye Sudan woroduguyan fan Sudan kɛrɛfɛ jamana o dugu ye yasa u bɛ se ka kuma falen kɛ ni paramilitaires ye IGAD ale ka laɲini na farafina kilebi yanfan u ka jɛkulu ye yasa dɔ bɛ se ka fara marifaci sarati joli kan ni a ma labato kosɛbɛ paramilitaires u ma kuma kɔni fɔ ni tɔn ka laɲini hakilila in na wulikajɔ caman de kɛra yasa maramafɛnw bɛ se ka makun cogoya min na mɛ a caman a bɛɛ folofolo la kabi kɛlɛ daminɛ na avril kalo tile 15 général Abdel Fattah al-Burhan paramilitaires FSR olu ka ɲɛmɔgɔ ani général Mohamed Hamdan Daglo Hemeti Darfour ni balawu juguyalen de kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla u ka LG na dɔgɔtɔrɔsow foroba baarakɛyɔrɔw kɛnɛyayɔrɔw a bɛɛ kɔni tiɲɛna wa binkani de bɛ kan ka k'a a yɔrɔ bɛɛ la dugu fan bɛɛ ni laseli kɛra AFP la LG na ale sigida mɔgɔ dɔ ye dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko marifa mun folofolo la dugu kɔnɔna la taara ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ bɔnɛ a nin na binkani fagali tasuma wulili so la o kɛra u ka yɔrɔ min bɛ danbɔ Chad jamana ye kumakan in sɛbɛntiyara ONU fɛ Sudan jamana ka kɛnɛya minisiriso y'a yira k'a fɔ ko a dɔgɔyalen mɔgɔ 112 ye minnu fagara a bɛ mɔgɔ 4,993 bɔ kabi kɛlɛ daminɛ na minnu jogira cogoya mun kɔni bɛ Khartoum a ka gɛlɛn kosɛbɛ AFP Shaban dɔ ye laseli kɛ AFP ni ale bɛ bɔ sirika don mun sigilen bɛ Port Sudan ko an kɔni bɛ fɛ ka bɔ Sudan sisan kɛlɛw kɔni nana ni jama mun wulili ye ka bɔ a nɔ la a bɛ mɔgɔ 45,000 bɔ minnu tora ye olu kɔni jagoyalen don baloko ji ani kuranko dɛsɛ ani internet ntanya ani telefɔni ntanya b'o de kɔnɔna la a bɛ mɔgɔ caman de bɔ minnu sera u kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ Éthiopie Égypte a bɛ Sudanɛ mɔgɔ 14,000 bɔ minnu sera ye ani mɔgɔ 2,000 minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na a bɛ mɔgɔ 200,000 ani mɔgɔ 70,000 minnu bolila ka bɔ ye ka na Chad ani Sudan woroduguyan fan na ONU ka jate la. Ka tɛmɛnɛ kunnafoni ye halisa ka da VOA Bambara ka laseli dɔw kan n'a kɛra jiko gɛlɛya kan
ge sogu duguni dɔ la ka taa Koro mara la ayiwa mɔgɔ dɔ ye baɲumankɛ dɔ ye laseli kɛ k'a fɔ ko ayiwa k'ale a kumakanw mɛn VOA ka kunnafoni di siraw fɛ ale wulila ka a dugulamɔgɔw sɛgɛrɛ ka taa ka château d'eau di u ma yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ a kurubonkari yɔrɔ la an ka laselikɛla n'a tɔgɔ ko Tijani Wederago a tun b'a kɛnɛ kan an ka kumakanw lamɛn tuguni a kan. Ji yɛlɛmacogo man kan ni suguya la a sɔrɔli tun ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dugu in na baw jiko gɛlɛya kun b'u kan kosɛbɛ. An bɛ Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na Koro mara la musolaka dɔw kɔni nisɔndiyalen olu kɔni bɛ ka taa ji ɲini na cɛ dɔw fana sigilen don tuguna kɔrɔla la u bɛ k'u ka te min baw u ka fɔla sato kura o kɔni sɔrɔla. Nka yanni sato kun ka na jiko gɛlɛya kun bɛ cogo di yen dugu in na Umu Pujugu ale ye Gado Muse a bɛ dɔɔni f'an ye. Fɔlɔ a kun ma nɔgɔ an bolo dɛ fɔlɔ an kun bɛ sɛgɛn jiko la yɛrɛ yɛrɛ dɛ n'an taara fɔ an bɛ tile yen nɔ an ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ an bolo. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko ni jiko gɛlɛya nana a gɛlɛya fanba o bɛ tali kɛ musolakaw de kan baw dɔw kun bɛ taa kɛrɛfɛ duguw la walasa u bɛ se ka t'u mago ɲɛ ji sɔrɔ cogo min na a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ se ka dɔgɔkun 2 kɛ u t'u ka finiw ko k'a sabu kɛ ji ntanya ye. Madina Pujugu ale fana ye Gado Muso ye a bɛ dɔɔni f'an ye. Jiko problème ba de b'an ka dugu la yan nɔ dugu dɔ kun b'an ka kɛrɛfɛ an ka di bɛɛ bɛ bɔ yen nɔ wa fana an ka mɔgɔw bɛ taa ji ta barikɔn na de ka na o ji in fana n'o nana ka fɔ ji nana k'i b'i mago ɲɛ o tɛ dɛ show de bɛ kɛ ka a tilan tilan aw ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka se k'an ka balo dilan n'a ye ka fɔ k'i b'i ka fini ko ou bien k'i b'i ko k'a jɛ o kuma kɔni tɛ yen nɔ. Dugutigi n'a ka kɔnsew ka fara duguden tɔw kan u bɛɛ lajɛlen de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ maa kelen k'u ka boliboliw kɛ ka damakasiliw ale ni deliliw kɛ cogo min na ji sanuma o bɛ se ka na nin dugu in kɔnɔna na musolakaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na. VOA Bambara kɔni kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ u ka gɛlɛyaw kan a y'a sen fa ka taa dugu la a bɛ kalo 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ walasa a bɛ se k'u ka gɛlɛyaw dɔn. Gɛlɛyaw kɔni dɔnnen kɔfɛ a carila k'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ko jiko gɛlɛya o bɛ Sɛmɛrɛsɔgukaw kan wa o de kɛra sababu ye sato o sɔrɔla bi. Dawuda Pujugu ale bɛ dɔɔni f'an ye a kow kan an k'ale lamɛn. An ye VOA Afrique mɛn tɔgɔ la telew la minnu bɛ interview kɛ bon an y'a ye jiko gɛlɛya b'an na kosɛbɛ an ka musow bɛ sɛgɛn na an ka tobiliw tuma dɔw la tobili tɛ se ka kɛ fo seli fana tɛ parce que jiko ala ni jiko gɛlɛya sababu mais an ye VOA Afrique tɔgɔ mɛn an y'u wele ala n'u sababu u nana interview kɛ u ye interview kɛ u taara n'o ye u ka sababu fɛ an ye ji sɔrɔ bi. Basori Sila ale kɔni kɛlen ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin don a y'a kanu ne ka ji di Sɛmɛrɛsɔgukaw ma. Burama Pujugu ale ye Sɛmɛrɛsɔgu dugutigi ye an k'ale lamɛn. Jiko kun ka gɛlɛn an ka dugu in na kosɛbɛ musolakaw de kun bɛ a sɛgɛn kɛ nka bi an bɛ se k'a fɔ nɔgɔya caman nana. Sɛmɛrɛsɔgu duguden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ VOA mɔgɔw fo minnu kɛra sababu ye ka na an ka gɛlɛyaw ta ne k'a cari diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen k'a ye an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin sato dibaga fana ma n'o ye Basori Sila ye. Sato kura kɔni sɔrɔlen kɔfɛ VOA Bambara y'a kanu ka segin ka na ko kura ye Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na an selen yen an y'a sɔrɔ tɛgɛrɛ tilon ale ni nisɔndiya o de bɛ dugu kɔnɔnaw na. I n'a fɔ musolakaw b'a ɲɛf'an ye cogo min na Umu Pujugu an k'ale lamɛn. An bɛ radio so mɔgɔw fo bi bi in na jiko gɛlɛya min kun b'an na o ta ka bɔra an ka dugu la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nisɔndiya ni tulonkɛ o kɔni seginna ka na Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na. VOA Bambara fana kalikan de musow bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo cogo ka se ka wuli ka se olu dɔw ma walasa musolakaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Tijani Wederago Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na Koro mara la VOA Bambara o tɔgɔ la. Ayiwa ala ka Basori Sila ɲɔgɔnna caman di malidenw ma ka foli k'a ye a ye nin ji min di ni mɔgɔ ninnu ma nin ye ala k'a bila ka mijanin na awa nin bɛna kuncɛ an ka jɛmukan bi jɛmukan kuncɛ jɛmukan in a kunnafoniw farala ɲɔgɔn kan k'a labɛn Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoniw na nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.